Balimao Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Président Assimi volume Kany. Malion. Anga conscient courant benasigi. Assimi a ke Malien deun sagodi. A surprise metla ka bela jelen detawi. Jorobe ke yoro la. Anga kamelao. Oluga mogo représentant untara. A kerolu sagoi. Anga sulamaw ni anga dinanya mogo wera ufuna takara. Ula sigi. Ube benala. Kera bengan dandi ye. Awa mogo munu fana be tunga la. Ulu ka représentant bena do. Sénat ni fon kono. Metla ka ou détail bi auma. Si ça. Malien. Nouvelle douman flanan ben non. Malien. Magoronta kera monnaie de. Gabon soma ni Gabon mogobaw a cekorobaw de wula ka magoron dangal damne ko ni magoron tara Gabon ku ga shu gona to magoronda ko shu gele ka wuli magoron no fe Gabon gaw ye magoron dangal damne metla ka cekorobaw bobe ka kuma magoron ka nouvelle flanam fana ben no awa kongolew ka dongilaram be ko fali ipupa ka tagara ka photo doron tani magoron yidoro kongolew tara ka sujini a magoron ta kara monnaie de awa ko magoron jatike ko jugu ka milliard muga ani duru de daka ambassadeur uma Kouka Djamano Djenou Sara, ou ka Franci Fassada, tellement te fait qu'à Franci perdu. Akara Maloïde, Président Assimi, vous êtes très fort. Malien, amenado, nouvelle condamna tantôt. Donc, amenado, constitution, la kou, wala, malien den bela djelen ka famille, monde be non. Moko si politicien ngana oui, politicien mou me fera wuli fanga no fe, fanga ni nawo do, ou yen frege nyaka mou ke constitution corolina. Meno sekero de fo angena bi. Donc, malien, Ka fo malien bengena anga président Assimi fo pour la première fois anga constitution a glantola fiebe yoro la aye anga haut conseil islamique moko ka représentant takara ou sigira ou kumana laïcité ka malien bié mercredi 1er mars 2023 laïcité oro la monde fora a fora ko religion be baka bara ken noyala et puis folo constitution do kumbe olu kunye et dina de ta ko da kɛrɛfɛ dina yɛrɛ mago foyi i b'a dɔn minnu ye constitution minnu dilan 1992 la politiciens ka constitution min kun bɛ yen nɔ o kun ma dina yɛrɛ jate foyi ye hali dina kun tɛ kalan ka ekɔlisow la fo ni mɔgɔ min taara ka madarasa a ka madarasa fɛnkɛ dayɛlɛ a yɛrɛ gouvernement bɛna don bɛɛ de la an ka dinaw bɛ kalan ka ekɔliso la mali karamɔgɔ bɛɛ a ye Assimi supporter nin fɛn in na dɛ Atlanto, au conseil islamique, nous sommes ka tɔn olu ka représentant kumbe o yɛrɛ de sigira on est minnu bɛ conscience la k'a sigi u hami ororo ye mun de kan ka don kɔnɔ mun de kan ka ba kɔnɔ a dilanna ka nɔgɔ bɔ a la pewu maliyɛnw n bɛna article fana kalan an bɛ jɛ kalan mɛ ɲɔgɔn fɛ a ma dilan i n'a fɔ ko Assimi y'a dilan ko ka bi maliyɛnw kɔnɔ dɛ Assimi ni maliyɛnw denw de sigira ka dilan ka bɛn a la ka fɔ ka ban pewu a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la n bɛna a yɔrɔ kalan que la laïcité ne s'oppose pas à la religion et aux croyances. Elle a pour objectif de promouvoir et conforter le vivre ensemble fondé sur la tolérance, le dialogue et la compréhension mutuelle. L'État garantit le respect de toutes les religions, des croyances, la liberté de conscience et le libre exercice des cultes dans le respect de la loi. Barabanao. Bon, loi et constitution korotemele. Olu kunye religion. Olu est général de Gaulle de. Francis général de Gaulle de constitution mungla 1958 de. Anga mogo tara Francis ka constitution de ta koro bla mali kuna. Ema e Sulama oni fango dina yere de kunte bonya. Mais si ça dina de bena bonya si ça. Awa dina bena kalanga ala nga o bebena do nga ko ni fona. Donc yo bonne nouvelle di. Donc mali karamogo bekanga bokani. Mali chrétien nyamogo Sulama nyamogo ni mogo be dambe tiki de ikanga ni constitution défend. O yo bonne nouvelle flo yi. Bonne nouvelle flo na benno ko nyafo bela jelengena. Anga langue nationale no comment on appelle là anga kaun. An yere ka kaun. Ayoro sebene flan oro la. An yere ka kaun de bena tasan. Bala, voilà, alors c'est bien fait ça. Les langues nationales sont les langues officielles du Mali. Une langue organique détermine les conditions et les modalités et leur emploi. Le français est la langue de travail. L'État peut adopter toute autre langue comme langue de travail. Tawagane de mo chamanta oroni famille ko angal ayere ka kaun de bena tasan ka quelle langue officielle constitution croyna mais
et anga an yɛrɛ ka kanmɛlaw olu karamɔgɔ caman welela k'u lasigi u ko an tɛ se ka girin an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka girin k'an bɛ faransɛ bila ko ka na bamanankan kɛ parce que a karamɔgɔw caman tɛ yen a tɛ se ka kɛ un coup donc k'a bɛ sara daminɛ san 2 la ka taa san 4 ou bien san 5 la il faut que an yɛrɛ ka langue an ka préparer de fɛn bɛɛ bɛ préparer de a t'i n'a fɔ dɔrɔn ka wuli dɔrɔn ka français yɛlɛma un coup ka kɛ bamanankan ou bien kan wɛrɛw ye non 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 a bɛ temps dɔɔni de ta o de a kɔrɔ de ko le français est la langue du travail donc maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'o yɔrɔ faamuya bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ baara de banna siksi barabila k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc o y'a yɔrɔ dumama yɔrɔba dɔ de ye ka yira aw la k'a fɔ an yɛrɛ ka kanmɛnnaw de welela k'u lasigi Asimi bolo u yɛrɛ kana i sigi olu yɛrɛ de ye nin yɔrɔ in fɔ u bɛnna la di awa sulamaw fana ka représentant kun bɛ yen nɔ ani chrétiens o y'a yɔrɔ dumama yɔrɔba dɔ de ye ka yira aw la k'a fɔ an yɛrɛ ka kanmɛnnaw de welela k'u lasigi Asimi bolo u yɛrɛ kana i sigi olu yɛrɛ de ye nin yɔrɔ in fɔ u bɛnna la di awa sulamaw fana ka représentant kun bɛ yen nɔ ani chrétiens diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kun bɛ yen c'est à dire bɛɛ de nin ye inclusivité dan de ye an bɛ tɛgɛrɛ fɔ président Asimi kun baara taabolo ka ɲi trop baara ɲɛna maliyɛn si k'i ni plaignent nin na nin ye baara ɲumanba de ye maliyɛnw o ye o yɔrɔ ye k'o fɔ k'o nɔgɔ b'o la pewu ko an bɛ baara daminɛ ni faransɛ ye fɔlɔ yan'an ka préparer an m'an préparer dɔn parce que an yɛrɛ ka kanmɛnnaw de nana olu yɛrɛ de ye nin idée in u ni an ka minnu bɛ constitution sariya bulon dilan u sigira ka kuma ka bɛn nin de la donc sɔsɔli tɛ nin na minnu bɛ bɔ nin ye ko namaralen de ye français langue de travail ye c'est temporaire et puis u kɛra k'a fɔ tuguni ko l'état peut adopter toute autre langue comme langue officielle n'a ka di gouvernement bɛ se ka langue wɛrɛ ta ka kɛ officielle ye bamanankan ou bien russie ou bien anglais ça dépend donc tubabukan de don nin ye ka français démystifier de nin ye ka français barika ban de français kan fɔ tubabukan fɔ n'o ye français sɔgɔbi ye o de barika de bannen filɛ mali kɔnɔ pewu awa ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya de ditɔla filɛ an ma a ye président Asimi a ye tɛgɛrɛ fa kun a kɛra c'est à dire wasa dan de ye o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko maliyɛn minnu bɛ extérieur la k'olu ka représentant bɛ kɛ sénat kɔnɔ olu ka représentant bɛ kɛ assemblée kɔnɔna la ko les députés sont élus pour 5 ans. Les Maliens établis à l'extérieur sont représentés à l'Assemblée nationale selon les modalités définies par la loi. Ah, comment banakoui? Malien fait bébé extérieur là, ko bébé se qui présenter député à non faire. Olu fana ka représentant be na ka ke député. Fala o compter, mais si ça o dona là. Donc Malien on be président Asimi fo ka tradition nyamoko bela jelen fo ni bara nyuma badi. Awa ni constitution mena yelema bela jelen ga wuli anga Asimi de me constitution be nya chukwa mena ni me bede la fia parce que ou kuntara sari yorondo be mono nya fo malien den bela jelen na fen kelembe constitution ina u jara ne segu tungara yi ay ni vocal ni video partager de et constitution koroman kuma ira ka fo ko furu be ke mogo fla ni ɲɔgɔn cɛ mais Asimi ni sulamaw de sigira ka kuma ko conseil mogo sigira ka kuma ou ko Asimi ka munu ye constitution gla ou ko mariage ka do an ka constitution kɔnɔ ko mariage furu bɛ kɛ cɛ ni muso dɔrɔn de ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ k'a fɔ ko nɔgɔ t'a la nanbara t'a la cɛ ni cɛ tɛ furu ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ muso ni muso tɛ mais constitution kɔrɔlen mun kun bɛ yen tellement kalabanciya donna kɔnɔ u ma fɔ ko cɛ ni muso bɛ furu ko mɔgɔ fila de bɛ marier ɲɔgɔn ma o b'a yira k'a fɔ hali cɛ fila bɛ se ka marier o tɛ mɔgɔ fila ya muso fila bɛ se ka marier o mɔgɔ c'est à dire o y'a namara de mais Asimi de nana k'a ta k'a kɛ maliyɛnw sago ye k'a fɔ ko cɛ ni cɛ tɛ furu ɲɔgɔn ma hali Vladimir Poutine y'o de fɔ bi ye mercredi 1er mars 2023 an bɛ président Asimi fo o yɔrɔ la o yɔrɔ sulamaw lafiyar'o la chrétiens lafiyar'o la diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lafiyar'o la religieux bɛɛ lafiyara o yɔrɔ la ko furu ye cɛ ni muso de a banna mais politiciens kun ye constitution min dilan olu y'a don a kɔnɔ de ko furu ye mɔgɔ fila dɔrɔn de o m'a fɔ ko cɛ ni muso dɛ o y'a kalabanciya yɔrɔ de donc ni ko mɔgɔ fila o yɔrɔ cɛ fila bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma ou bien muso fila bɛ se ka furu mais Asimi de ko k'a tɛ kɛ Asimi ye silamɛden de koyi
awa Maliens bara bana Mali Sulameu aw be Assimi dɛmɛ dɛ et puis mena fɛn dɔ fana yira aw la Mali Sulameu aka ni vidéo ron lajɛ Assimi terikɛ de Russie ka président ye Vladimir Poutine Poutine be ka fɛn fɛn fɔ Assimi be ka baara kɛ no akinata kelenw di aw n'anga jɛ an ka Poutine lajɛ Poutine yɛrɛ fana bɔra ka kuma a bɛna fɔ ani Assimi be a bɛna fɔ Russie ka président ni Assimi be bɔra kɔnɔ kelen de kɔnɔ an be président Assimi fo o yɔrɔ la vraiment ni ye nouvelle demande de ka fɔ Mali Sulamɛw a ye nin vidéo lajɛ dɛ a ka nin vidéo yɔrɔ partager donc a ye nin yɔrɔ ci Mali Sulamɛ bɛɛ lajɛlen ma Maliens an b'a ɲini a fɛ ni fɛn fɛn ni vidéo sɔrɔ a ka a partager ka sababu kɛ min ye Russie masakɛ ni o ye Vladimir Poutine ye a ka dantigɛli ni o ye a ka sanyɛlɛma dantigɛli ye ka kɛɲɛ ni Ukraine kɛlɛ o san kelen dafa yɛrɛ ye a ye dantigɛli kɛ wa a da yɛrɛ sera fɛnba dɔ ma ni a kɛlen bɛ ka diɲɛ gan a kamanana an bɛ don min na ko bi ka sababu kɛ min ye Ala ka kumaw ye o bɛ ka sɔsɔ buna hadamadenw yɛrɛ fɛ Vladimir Poutine a ye a kanto k'a fɔ fɛn min ye homosexuel ani pédophile o ti dɔwɛrɛ koyi cɛ ni cɛ o ka ɲɔgɔn kanu muso ni muso olu ka furu ɲɔgɔn ma n'a bɛ fɔ ko gɔrijɛgɛ ni ɲa a ko Russie kɔnɔna na n'i y'o kɛ k'i bi jɔ ka fa de a da yɛrɛ sera a ma k'a jira k'a fɔ min ye den taganinw ye ka taa kafoɲɔgɔnya kɛ olu fɛ ko nanzaraw yɛrɛ kɛlen bɛ ka o don ba la an bɛ don min na ko bi a ko nanzaraw n'olu bɛ wele occidentaux ko ni sera u fɛ bi u kɛlen bɛ ka sariya ta sariya ni min ni adamadenya yɛrɛ ti ta ko buna hadamaden man ka i miiri ka se nin ma yɛrɛ de cɛ ni cɛ olu de bɛ ɲɔgɔn furu muso ni muso olu de bɛ ɲɔgɔn furu wa min ye den taganinw ye olu bɛ ɲini ne ka jɛɲɔgɔnya kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ye nanzaraw yɛrɛ taalan nka Vladimir Poutine kɔni ye a jara k'a fɔ Russie kɔnɔ ni e kɔni sɔrɔla gɔrijɛgɛniya la dɔrɔn e b'i si kɛ kaso la wali e kɔni e bɛ jɔ k'a fa ni a bɛ wele ko peine de mort wa ni e sɔrɔla sa e bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ ni den tagani ye i n'a fɔ nagani ye i n'a fɔ nanzaraw yɛrɛ bɛ a kɛ cogo min na a ko e na kɛ ka tɔw kɔni ladi min ye o kɔni danbe ntanya ani burujali ani ni gɛlɛya wale minnu filɛ nin ye a da sera ma ko kɛlen bɛ tubabuw taalan ye wa o yɛrɛ de ye u ka vie normale ye an bɛ don min na ko bi k'u bɛ k'u disi yɛrɛ gosi ni o ye koyi a ko min ye diinɛtigiw ye k'olu yɛrɛ diyagoyalen don ka cɛ ni cɛ ka furu siri ka muso ni muso ka furu siri a ko wa nin ko in yɛrɛ nanzarala ko nin kɛlen bɛ kunkɔrɔta ko ba ye nka min ye Russie kɔnɔna kɔni ye a ko kɔni tɛ bɛn ye wa a yɛrɛ da sera a ma k'a fɔ Ala ka livre sanuman minnu bɛ yen a da sera a ma ko olu ye a jara k'a fɔ ko du ko sigilen bɛ cɛ ani muso de kan k'olu de bɛ ɲɔgɔn furu nka Ala ka livre kɔnɔna na ni o ye Ala ka kuma sanuman ye k'i ta a si ye k'a fɔ ko Ala b'a fɔ ko cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu muso ni muso ka ɲɔgɔn furu nka nanzaraw kɔni k'u kɛlen bɛ ka Ala yɛrɛ ka kuma ni ka sɔsɔli kɔni don la an bɛ don min na ka sababu kɛ u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na a ko gɔrijɛgɛniya o bɛ ka ɲɔɲa a bɛ légaliser de ni o yɛrɛ ka papier di u ma min ye u ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye olu bɛ wele yɛrɛ a furusiri kɛnɛ kan Russie kɔnɔna na o kɔni tɛ bɛn wa den taganu ni o bɛ wele ko pédophile a ko cɛkɔrɔba yɛrɛ de bɛ i da den taganu fɛ ko nin kɛlen bɛ jɔrɔna ko ba ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na ko bi nka ni jamana tɔw sera ka Russie kɔni ladege ale kɔni ko Russie kɔnɔ cɛ o cɛ bɛ yen e tigɛ mana taa ka jɛ den taganu kɔni fɛ e bɛ kɛ ka tɔw ladi cɛ o cɛ bɛ yen e mana i cɛ ɲɔgɔn furu wali ka muso ɲɔgɔn furu ni o kɔni dɔra wali ka a kanu e na jɔ ni k'e fa ka tɔw kɔni ladi an b'a ɲin'a fɛ a ka nin partager ne kɛra Vladimir Poutine ka kuma ye bi a ye dantigɛli min kɛ a ka san o san dantigɛli n'a bɛ to ka a Mali aw bɛɛ lajɛlen nin sa dɛ aw kuma banna koyi Assimi terikɛ de filɛ wala ni Assimi terikɛ de kuma banna koyi Mali Sulamɛw i ma Mali constitution ye an ka danbe de sigilen fila ma bon Sulamɛ bɛɛ de kan ka wuli ani chrétiens ladalatigiw donsow somaw chrétiens Sulamɛw ani bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli ka Assimi dɛmɛ na ni an ka danbe de sigilen y'an ma tan sinon politiciens qui est constitution mun dilan an kun mago sara an kun ka ko banna pewu donc vraiment bɛɛ k'i préparer ni constitution bɛ yɛlɛma an ka wuli an ka Assimi dɛmɛ a ka yɛlɛma an ka danbe ka sigi an ma an ka bɔ tubabu jɔnya kɔnɔ constitution dɔ mun kun bɛ yen nɔ Faransi ka constitution de y'o ye dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na Faransi y'u bila ka sɛbɛn nin dun ye Mali yɛrɛ ta de ye donc vraiment on dit bravo au président Assimi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la Maliens an bɛna don Maliens dabaliban ko dɔ de kɛlen bɛ bi ko Gabon mɔgɔba caman de farala ɲɔgɔn kan ka Macron dangali daminɛ ko ni Macron tagara Gabon dɔrɔn k'u ka su kɛra to Macron da dɛ awa Gabonais de fana wulilen bɛ Macron contre la bi ye
mercredi 1er mars 2023 aw n'anga je anga gabonnew lajɛ u bɛ u ka kalikaw kɛ ka Macron danga ani kabako Macron ta kɛra manguya dan ye dɛ donc anga gabonnew lajɛ pays le Gabon au nom de nos ancêtres Emmanuel Tolé, Mbombe, Nyonda Makita, Gongo et tous ceux qui sont sous les eaux, sous la terre, dans la forêt du Gabon. Sonnez. Nous déclarons que toi, Emmanuel Macron, si tu tentes de fouler les pieds ici au Gabon pour venir soutenir le pouvoir agonisant des Bongo PDG, France-Afrique, proclamons le jugement de Dieu sur toi et que la justice divine et tous nos ancêtres soient à ta poursuite à jamais. Sonnez. Nous te donnons cet avertissement des casseroles si tu foules le sol du Gabon. Sonnez. Ah, Malian, abela jele ya ide. Kawa kuye kangar da Macron yede. Ko ni Macron sera Gabon. Ko ka chou, ko be ka Macron kele. U dimine me Macron koro. Ah, Macron da kara mangoya ide. Malian abela jele ne Gabon ka o de fana bolé ne Macron contre la. Macron jeli maka goy ko wulu musoni bobi. A jeli maka gobi. Eh, hali soso taki. Malian abela jele ni esa de. Ah non, Assimi est très fort. Macron mako be de salino. Ima Macron be kulila. Macron yi chuni Mali politicien. Macron o politicien de Mali chi. Abala Assimi to dumani fo ayem no Macron na tebena ka Macron mi ngunu maka na Assimi krefe awa tobe mo mi bunya mo mi be tobu mo bi jo tobu ka fa ne sam mo ne tobu nyogon ka ne be tobu jogo dondi ne be taka barakero do la be taka en fraf nyogon soroy ni patron jamana anna ka soro ka droit be o be stranga kuma ne de segu tungara de be njo tobu chenye ni ko tamba fo biduru. Faut que le patron be café tu dire ah ko ça va ko tu es calme maintenant ngo ouais je suis calme faut me nyakumu blogu yere kangoyi che to be mo bonya mo be ire dondi mais to nya bala ere be ki ka jamana jamfa ati bonya o bo éveil de conscience en Afrique Assimi de kera kalo yele ka die Afrique benya yele bi on dit bravo au président Assimi ni ka équipe wala ka baraka do awla président Assimi premier ministre Shogeli et Modibo Kone de la SE. No SE nyamoko ba volume kay Modibo Kone. Maliki Diao volume kay toro. Colonel Wage Ismail Wage allait takara dugula bi. Vraiment ambe Colonel Ismail Wage fou. Bravo. Ambe Sadio Kamara le ministre de la Défense ambi fana fou. Bara tabulu kay volume kay toro. Le ministre des Affaires étrangères Ablaye Diop bara tabulu kay. Ikassa Maïga le ministre de la Refondation. Ah elle a dit toute la jeunesse est fière de vous. Ibrahim Ikassa Maïga. Le ministre de la jeunesse, le ministre des Maliens de l'extérieur, Alaka Bargado Ila. Vraiment, Ambao Bela Djeli Fouaka Barata Bouloukaï. Le ministre de la jeunesse, Moussa Atayer. Vraiment, merci à toi aussi. Donc, au rôle de Doum, vraiment, amena, vous faites Sabanan Fago Bide, Malian, Ango Boko Ira Aula. Yaro Gawanga Beka Wuli, Congolais Beka Wuli, Yawa Bede Wulembe, Ima Makorombe Kaireki Bombia. Afrique belle nye labi. Moko chiti siki blaka kila koy awasimi benye ele. Bravo au président Assimi. Donc Malion amena Congolais Congolais de flek ataka fali ipu baka kaka so jiri. Ko parce que ko Macron nya invité trop atakara. Ah Macron takara jeli mangoya dainde. A jeli makako ko wulmzoni bobi. Bien mercredi 1er mars 2023. Malion aw na ngani yoro la je ñoko fe. Farafina folikela bami wore ko fali pipa. Alele tala a Bordeaux France président Boro. Bon, o le ma ja farafinde dɔw ye o tala fɛ a lu kɔnɔ Congo ye ka étage bɛɛ jeni ka bon bɛɛ tu jeni a ɲabala ɲama a ɲabala ka sangaso bɛɛ jeni a bɛɛ ka minan bɛɛ cɛnca kɔnɔ o bɛna tuguni ka kangari la farafiden fɛn fɛn bɛna farafina janfa ka ti boro don Emmanuel Macron boro ten i ta fila ni cɛtigɛ o k'a fɔ ele kɔni ni kɔni kɛla farafin ye kɔni ka bɔ farafin bɛ ka to diɲɛ yɔrɔ dɔ ka t'i bolo don France kɔni président kɔni bolo o bɛ ele jate i n'a fɔ k'i ka farafinna janfa donc o pɛrɛla ka nin kɛ farafiden fɛn fɛn bɛ farafinna kɔnɔ yan donc a ɲɛ b'a la ɲa ma a ka ye ka fali pipa so bɛɛ le jeni ta a bɛɛ. Nin kɛra mɔnɛ ye dɛ. Donc Malian o yɔrɔ bɔlen kɔfɛ la an bɛna a video yɛrɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ ka taa ka so jeni nin kɛra maloya ye dɛ
ne yɛrɛ maloyara quoi wallahi vraiment i non nin kɛra maloya dan yɛrɛ dɛ a yɛrɛ k'a lajɛ ne fali Ibu ka so de kan namoni makambo banda kuna anazo na benga wazo kote koma ikija moto maya babomia mɔgɔ si tɛ Faransi fɛ bilen c'est fini o mɔgɔ si tɛ Faransi fɛ bilen donc vraiment an b'a fɔ ko bravo au président Assimi donc an b'an ka sherifukɛ fo Sherif Cheikh Tiame Aidara kabako fura tigi furudimi b'i la kɔnɔdimi b'i la ɛrɛndimi b'i la tension b'i la diabète b'i la ne Sherif Cheikh Tiame Aidara ka kabako fura ta i ka bana bɛ ban pewu a ka numéro 78 78 03 03 vraiment an bɛ Sherif Cheikh Tiame Aidara fo an bɛ Ousmane Seri Marani Aidara fo ka Buye Aidara fo an ka cɛkɔrɔba depuis Ɲoro Seko Lasana Kane Segukaw ka belebele vraiment an b'i fo ala k'i mɛn an kɔrɔ an bɛ Mayin Watara fo an ka karamɔgɔba an bɛ Mali chrétien ɲɛmɔgɔw fo ka Mali somaw fo ka Mali donsow fo ka Mali dalatigi bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Assimi de filɛ ka mɔnɛ b'aw bɛɛ lajɛlen na bi ka na ni constitution kura ye an ka laada an yɛrɛ ka constitution mun ni Faransi ta tɛ kelen ye dɛ awa Faransi jɔn mana wuli k'u bɛ Assimi kɛlɛ aw kana sɔn ka tugu kɔ dɛ Macron yɛrɛ y'a jira k'olu de ye jamana ci donc on dit bravo au président Assimi bravo aux autorités de la transition maliens aw k'an bɛn o de kun don ciao ciao